ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye Tever Rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan Tever Rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a jabɛ ɲɔgɔn na Tever Rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko Tever Rasul bɛnɛfunjilama walima Tever Rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a
simple o fana be yen nɔ te vert rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko te vert rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple te vert rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te vert rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te vert rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi wulada in na kibaruya bɛ nana taa n'an ye CNT kɔnɔna na ɲɛbila sɛbɛn minnu tun bɛ yen n'olu dilanna gouvernement mɔgɔw fɛ ka olu yɛlɛma k'u kɛ sariya kisɛ ni waati in na kuma tɛ sariya sunba labatoli hukumu kɔnɔna na sa an ka kankow o baabu tun bɛ bi CNT kɔnɔna na kan minnu kan ka kɛ baarakɛ kan ye ani minnu kan ka kɛ jamajɛkanw ye olu bɛɛ lajɛlen sa n'olu loi organique lawaleyali sɛbɛn min bɛ da sariya sunba kan o kɔni kalataw kɛra bi wasabulon in kɔnɔna na ye gouvernement ale fana bɛ wuli ka jɔ la sa farikolo ɲɛnajɛ o ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min gouverneur ministre kɔrɔ ka taa se premier ministre yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen jɛrɛ kɛnɛ belebeleba sigi bi kodiwarikaw fɛ yen maaw bɔra k'u ka nisɔngoya yira Ghana min ye fanga ngaradabaw ye olu ni gouvernement karilen no ɲɔgɔn na jamanakuntigi sɔmin kɛlen don a la k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ni sariyatigiw tɛ taa gun kelen kan min ye o kɔkan kibaruya kelen fana na sa an na taa cadikaw olu fɛ ekɔli karamɔgɔw ani minnu bɛ ekɔlisobaw la sa olu ka ko min ye cadi kalanso ɲɛmaaw ye sa u y'a yira sa ko ka danfara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maa ne bɛ i bɛ faso ka kalanso la a t'i yamaruya tuguni e ka taa maaw kalan kɛnyɛrɛ ye kalanso olu kɔnɔna na ni an ka kuma la kumabaw ye kuma minnu na fana n'an bɛna na kuma sariya ko kan sabula bɛrɛbɛrɛlitɔ ɲɛmaa dɔ n'o o ye Mamadu Tarawele n'an b'a wele ko le roi ale minɛna bi a ka jɛrɛ jɛkulu n'o Useni Amiɔn Gino b'o kunna olu ye bataki ci an ma ni an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an na jɛ ka walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye général de division Umar Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi ka kɛ ni kibaruya sanumanw sɔrɔli ye kibaruya minnu b'a to bi n'u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka service de renseignement olu ye wulikajɔ min kɛ yaasa min ye kibaruyaw bɛ se ka sɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara ka kɛ n'a ye Wolomasiri tabaw ka gun kan u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 23 k'a dugu jɛ tile 24 na n'o ye bi ye Sangolo la min y'an ka Wolomasiri taba minnu n'olu bɛ munumunu salo kɛ ni pankurun ye k'u ye kɔlɔsili kɛ sa k'a ye k'a fɔ Bamanciwale Njugawale kɛbaa dɔ kɔni tun bɛ Ina Farak n'o bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na munumunu salo la kibaruyaw olu dilenw ma sa service de renseignement maaw fɛ olu fana ye sɛgɛsɛgɛliw boloda ka jateminɛw kɛ ka kɛ ni kibaruya minnu dira u ma u y'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn na ISC fana kunnafonidi jɛkulu olu fana ye kunnafoniya dɔw di ka kɛ ni waleya kelen in ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min waleya in a y'a to armée ale ye ta kɛ forobamugu la ni a ka pankuruw ye kilomɛtiri 128 min ye Tesali ci ale kɔrɔnfɛya fan fɛ Bamanciwale Njugawale kɛbaa caman ta kɛra olu ka ye k'olu bɔ baara la pewu min ye wulikajɔ fana kɛra dugumana na Wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛ duguma ka se ka jateminɛlu kɛ avion tilalen a ka gosili la tuma min na gosili min kɛra dugu kɔkanna yɛrɛ la ka jɛnya mɔgɔw la kosɛbɛ kilomɛtiri 128 ɲɔgɔnko o y'a to sa sɔrɔdasiw minnu bɛ duguma sa tasuma maa minnu bɛ yen n'olu porokotora
olu fana y'u wasa don olu la dugumana na o fana senfɛ sa bamanca wale ni wale kɛba maa 10 ɲɔgɔnna u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la wolomasiri tabaw ka ɲɛma sa n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ma olu minnu ye nin baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ka kɛ ni dugudenw ka laɲini ye sabula a ɲininen don nin waati na o dugudenw fɛ u k'u mabɔ maaw la maa minnu bɛ bin ni marifa b'u bolo n'u taafanw tɛ kelen ye u kun tilennaw tɛ kelen ye baro kɛlɛtigi ko fana ko a b'a da maaw tulo kan ka kangarida kan kɛ hali bi maa o maa n'i y'i dorogolen to ninnu na ni ko y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'a ɲini nka olu bɛ min fɛ dugudenw k'u mabɔw la sabula armée bɛ baara minnu na a tɛ ɲɛsin olu dugudenw ma a kɛkun ye olu yɛrɛ ka lafiya yaasa min ye baara min bɛ sen na o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na min ye armée ye ale fana bɛ se k'a ka baaraw kɛ cogo min na lafiya o kɔnɔna na o la sa min ye waleya cɛjugu in kɔni ye sa a yera k'a fɔ ko kɔlɔlɔ foyi kɔni ma se dugudenw ma armée ale ka bataki kɔnɔna na yan'o fana cɛ kununko wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba fana kɛ wulikajɔ min n'o kɛra san mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛnɛnkaw olu fɛ yen bamanci waleɲuga walekɛbaw taar'u dogo kungokolo fandanbanda kɔnɔ yiritu olu jugu wɛrɛla la min ye nin juga walekɛbaw ye sa ka ɲɛsin jamanadenw ma sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw y'a yira sa k'a fɔ u tun bɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔna na sa o ye mayara saraw ye mayara sarokaw fɛ sa u y'u dogo cogo o cogo pankuru ale kɔni u ye kilomɛtiri 6 ka taa dugu ale tilebi fanfɛla la min ye baramadugukaw olu ka komini kɔnɔna na tɛnɛ ale marabola san région kɔnɔna na u y'a yira sa ko kunnafoni kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ ko bamanci waleɲuga walekɛba maa 30 wolomasiri tabaw ka pankuru ye olu de bɔnɔ nun na Asana Sangare n'u b'a wele ko Abu ale tora ko in senfɛ sikaw olu fɛ yen min ye Sayidu Sidibe ni u b'a fɔ ma ko Jaribu ale fana tora waleya in senfɛ sabula ale fana tun bɛ Tuarakaw olu ka marabolo kɔnɔna na min ye bamanci waleɲuga walekɛbaw ye sa a yirala k'a fɔ ko maa minnu fatulen filɛ nin sa min ye Asana Sangare n'u b'a wele ko Abu ale yɛrɛ bangena sikaw olu fɛ yen min ye Sayibu Sidibe n'u b'a wele ko Jaribu ale kɔni bangena Turakaw olu fɛ yen maa ninnu u ka bololaminɛw fana tun bɛ yɔrɔ dɔ la armée ta kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ni pankuru ye munumunu salo tora senna dugumama olu fana b'u sɔn cogo kelen in na baro kɛlɛtigi ko sa ko ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na dɔ ka fara ko ka hali bi dugudenw ko k'a fɔ olu fana ɲɛna u k'u mabɔ bamanci waleɲuga walekɛbaw la yaasa baara min bɛ wolomasiri tabaw bolo o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana fantan ani 4 fɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na laɲini ye min ye dugudenw bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na CNT an bɛ taa ale kɔnɔna na CICB la CNT maaw olu ka baara min bɛ sen na sa n'o ye session d'avril ye ale baaraw daminɛna min ye ka minisiriw wele ka n'u ɲininka sariya minnu ɲɛbila sariya sɛbɛn min b'olu bolo sa n'o ye projet de loi ye olu bɛ se cogo min na ka kɛ sariya ye jamana ale musaka ko ta na sira fɛ sa a kun yira k'a fɔ ko gouvernement kɔni kun ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛbila sariya dɔ sigi sen kan sa mara yɛrɛ ale ni musaka ko bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ka se ka caisse de dépôt de consignation k'o sigi an ka jamana kɔnɔna na sariyakisɛ in kɔni a bilala CNT maaw ka tabali kan bi u y'u bolo kɔrɔta ni a ye député minnu tun bɛ k'a fɔ wasaden minnu tun bɛ yen n'o ye CNT conseil ye fala ye maa 122 olu ko k'u sɔnna sɛbɛn in ye min ye maa fu maa si ma sɔrɔ min taara sɛbɛn in juguya la wa maa min yɛrɛ minɛ fana maa 122 min tun bɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen y'i bolo kɔrɔta sɛbɛn in ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na minisiri Sanu ale kɔni de taara ni sɛbɛn in ye sa ka se ka taa a kɔkɔrɔma dɔɔni kɛ nka ale yɛrɛ kun tɛ yen minisiri min bɛ yen n'o ye Musa Galabu ye Musa Alassane Jalo o de bilara ale nɔ na yaasa ka se ka sɛbɛn in kɔni a senkɔrɔma dɔɔni baaraw kɛ o fana tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye minisiri Amadu Sisa Bane ale nana ni ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ ye min bɛ tali kɛ fala ye kanko la an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko sariya sunbakura ale kɔni ye kanw dan tigɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma sa ko lawaleyali sɛbɛn n'o ye loi organique ye o de b'a dan tigɛ k'a pereperela tigɛ n'o kɔni taara ka ban min ye kanw u bɛ sariya sunba kɔnɔ cogo min an ka kanw an k'olu kɛ an ka langue officielle ye min ye tubabukan k'o kɛ baarakɛkan ye o kɔni tɛgɛkɔrɔta kɛra o ye maa 122 u bɛɛ lajɛlen ko k'u sɔnna ma n'o ye CNT cɛdenw ye Maliki Jaw n'a ka maaw u ye a yira sa k'a fɔ ko nin baabu in nin ti bi tabara kosɛbɛ sabula fala kanko ma nɔgɔn dɛ nin kɔrɔ sa ni jamanakuntigi ni maaw bɛna na kuma an fɛ n'i bɛ min mɛn e na i jɔ ka an kuma an fɛ o la sa dɛ e taara fulaw fɛ yen
ebe filakan mɛ e ko k'i bɛ taa tubabukan fɔ o ti bɛn tugun dɛ i bɛ filakan de fɔ u ye u b'o de faamu n'i taara aw maninkaw fɛ yen i na maninkakan fɔ yen nin b'a yira fana k'a fɔ bi bɛnkan ka kɛ fana sabula min ye kɛrɛnkɛrɛnnena Mali fanba bɛ kan min mɛn o fana ka se ka bila sen kan yaasa ɲɛbila sariya sɛbɛn in a ka kɛ sariya kisɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min o faamuya cogo min na tilegan in na an tun ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛlitɔn min bɛ yen n'o o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sa n'o o ɲɛmaa ye Mamadu Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Lewura k'ale welela fanga tigilamaw fɛ Falaye 15e arrondissement mɔgɔw o tɛ polisiso ye sa min bɛ Bakɔ Jikɔrɔni wa olu de ye a wele ko a fɔra k'u k'a wele k'a lamɛn ka kɛ ni kumakan dɔw ye kumakan in sa o kɔni bɔra cybercriminalité yɔrɔ o la sa a yɛrɛ bɛ jɛkulu min na sa n'a bɛ fɔ o ma sa ko Espérance Nouvelle jigiya kura maaw olu ye bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Lewura ye n'o ye Mamadu Tarawele ye ko ale welela bɔgɔ jeninen kan u ka plateforme jigiya kura y'a yira sa k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye ko bi alamisa n'o o ye avril kalo tile 24 ye san 2025 olu ka tɔnden u ka jɛrɛjɛkulu dɔnnen nɔ n'o o ye Mamadu Tarawele n'u b'a wele ko Lewura a yɛrɛ ka parti tɔgɔ ye parti alternance pour le Mali ko o ɲɛmaa in ko ale minɛna min ye 15e arrondissement mɔgɔw fɛ procureur pour le cybercriminalité ko ka yamaruya kɔnɔna na ko yanni u ka ɲɛdɔn a ko bɛɛ lajɛlen na ni kun mina minɛna k'u kɔni bɛ dɛmɛ ta sa ka don u ka cɛ kɔfɔlen ma min ye jigiya kura maaw bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma ko démocratie k'ala k'o kɛ ɲɛtafɛn sɛbɛn fa sirila maa min fɛ sa o ye Espérance Nouvelle jigiya kura ale ɲɛmaaba ye Useni Amion Gindo ministre kɔrɔ don député kɔrɔ don wa min ye parti kodɛm ye o ɲɛmaaba o fana don Falaye n'an bɔra ye an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'a fɔ ko min ye commissaire divisionnaire Amiru Jakite ni ale yɛrɛ bɛ Falajɛ yan nɔ ale n'a ka maaw sa senukaw fɛ sa kɛ ale n'a ka maaw e k'u m'u tɛgɛ da maa dɔ kan wa maa saba sigana maa saba k'u y'u bolo da olu ka Falajɛ kɔnɔna na Falaye a kɛra baara ye dɛ k'u ye kɔfurufɔri ta kɔfurufɔri maa si t'a dɔn wari hakɛ fɛn dɔw sonyɛni ma ɲi dɛ n ko donni don dɛ n'a tile t'e bolo a kɔdi t'e bolo a b'e bolo ten i dun y'a suɲɛ de n'i tɛna na taa fili yɔrɔ dɔ la ten ko u kɔni u na ɲininka u dalakan na waleya u y'a kɛ cogo min na u n'aw ɲɛfɔ ko nka ko jamana wɛrɛ maaw ko olu don bɛɛ lajɛlen b'a kalama sa k'a fɔ ko min ye Yaya Sise ye Mamudu Kasoge n'o y'an ka sariya minisiri ye ale ye kibaruya di k'a fɔ ko nin maliyɛn min kɔni tun bɛ kaso la n'a san 13 ye nin ye n'a tun bɛ Moritanikaw fɛ yen k'a ka yɛlɛma ka n'a ka kaso tɔ laban an fɛ yan jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na a tɔnbaw n'a limanaw olu kɔni ye foli ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma kuma tɛ collectif min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya sen kan Falaye tasuma e ko k'o ɲɛsin tɛ CMDT ma wa nin kalo in tile 22 u ka yɔrɔ min bɛ Sikasokaw fɛ yen k'o fana jenina ko ye n'o ye kɔɔri ye yan'o cɛ sa kalo tile 14 o tun ye Kucalakaw ta ye ko k'o ye Sanbɛgɛriw nɔ ye o bɛɛ lajɛlen yan'o cɛ sa San Pedrokaw fɛ yen an ka kɔɔri ye tasuma ta ye CMDT yɛrɛ mun b'a kɔ dɛ a ka ko yɛrɛ ye mun ye anw k'an ka baabu k'o la bi nka n'Ala sɔnna a ma CMDT ɲɛmaa an na taa sɔrɔ a jabala la k'an ka ɲininkaliw k'olu tɛnku a la yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na baara in na minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale ni minisiri min bɛ chiffres ka ko kunna sa bi olu tun bɛ Alioune Blondin bɛ tɔgɔla kalanso la baara min tun bɛ sa o kɔni ye tile kelen baara ye Falaye min ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka kɛnɛya ko ma n'o ye centre de médecine de sport ye o yɛrɛ ɲɛmaaya o bɛ an balimamuso Mint Lala bolo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen n'ale ye directrice ye sidabana kɛlɛli o conseil fana bɛ yen olu fila de y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ lajɛlen finitigi fara jamanaden kan ka taa kuma min ye sida fana dépistage ye k'o fana baro kɛ kɛnɛ kan yen ɲɛmaa kuma daminɛna waati min na sa u ye jamana jɔnjɔn kɔni dasi o kɔfɛ sa kuma dira Lala ma ale y'i dantigɛ ale min ye centre de médecine ɲɛmaa ye hakilina in ye min ye baara in kɛkun ye min ye ani Miriam Mola u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ au conseil de lutte contre le sida ale fana ɲɛmaa fana ye fasiri kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka ŋaniyaw ye min ye u b'a fɛ fɛn mun ka sigi sen kan Falaye dopage ko kuma o b'u da ye dɛ farikolo ɲɛnajɛ tɛ to o kɔ koyi k'o fana jateminɛli kow bɛ sen na
Sadio Kamara n'o ye général de corps d'armée ale tun bɛ yen ale fana ye laseli kɛ ka ko k'olu dayɛlɛ sa ka sɔrɔ ka u sen bɔ min ye baara tɔ ye sa techniciens olu yɛrɛ kan ka baara min kɛ nin ko in kɔnɔna na u y'o kɛ ale dɔnnen bɛ ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Ganakaw fɛ yen Gana wasaden dɔw bɛ yen n'olu bɛ fanga ŋwaradabaw la olu kɔni kɛlen don ka jalaki ta ka ɲɛsin Gana jamanakuntigi ma n'o ye John Dramani Mahama ye koyi ko sabula ko sariya k'a b'a fɛ ka ngalamuti ka ɲɛsin a yɛrɛ ma Cour suprême président k'a y'o dulon ka ban han wala ni ko dugu dɔ ka ja dɔwɛrɛ b'o kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ taa fo kɔnɔwarikaw fɛ yen fala ye Côte d'Ivoire ale dugu a kalayara bi kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara ko ni maa n'i ye buguri kɛ tulonkɛɲɔgɔn bɛ ɲɛ na i kelen n'i ka tulo kɛ min ye bi Côte d'Ivoire dugu kɔnɔna na sa PDCI maaw olu ka wasabulo o kuma ɲɛmaa bɛ maa min bolo ale ye welewelemada kɛ ko bi don in na sa ko Côte d'Ivoirekaw k'u bɔra ko i fala ye u ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛn ni a ye waleya min tara ka ɲɛsin u ka cɛbɔ ma n'o ye Cani Camu ye ba Cani ko ale fana tɛ se ka na ye cɛbɔya la tuguni n'i ye kare kɔnɔnaw ni bɔlɔn kɔnɔnaw lajɛ bi Alassane Dramane Ouattara tɔmatɔ a la koyi kuma tɛ kuma ye u y'o fɔ a ma ko a kɔni bɛ ka bingali walew kɛ min ye ka jamana tɔɲɔgɔn ka taa kalata yuruguyurugulen k'o labɛn ko Alassane yɛrɛ fana kan ka hakili to a yɛrɛ la koyi ko farafinna bɛɛ ɲɛ jɔlen don Côte d'Ivoire la bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'u filɛ waati min k'a kun man ka sɔn fiyewu kalata namaralen k'a fɔ k'a b'o sigi sen kan k'i yɛrɛ sinsin fanga la siɲɛ 4 ko nin kɔni man ka bali maa la ko sabula min kɛra a la ko a fana tɛ tasara la wa Côte d'Ivoire jamanakuntigi k'a kan ka i miiri si bi yɔrɔ min na bi ani a ye fɛnba minnu kɛ sa k'a ko k'o jateminɛ ba Cani yɛrɛ dimina koyi a ko Côte d'Ivoire minnu ye Coupe d'Afrique laban in ta k'a bɛɛ lajɛlen ko Faransi nationalité b'a bolo k'ale n'olu bɛɛ ye kelen wa ko ale tɛna nin ko in dabila dɛ k'a bɛ wuli ka jɔ kɛ fala ye wuli ka jɔ kɛtɔ ka bɛn ni nin kalata kɔni ye sa kɔni a bɛ gɛlɛya dɛ donc Côte d'Ivoire ale kɔnɔna na bi dugudenw u caman bɔra k'u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni ba Cani ale samali ka bɔ lisi ka pewu u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye wuli ka jɔ ye a tɛna danni ma u bɛ ka labɛn kɛ Tchad école kalanso ɲɛmaa minisiri ale ye karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a n'a nagakɔrɔmaw ko kuma min bɛ yen ko k'o f'u ye o ye k'a yirula k'a fɔ école karamɔgɔ fala ye e ye faso ka école karamɔgɔ de ye a ti yamaruya Tchad kɔnɔna na tuguni ka taa kɛnyɛrɛye kalansow kɛ wa n'i ma ɲɛ fana k'i bɛ taa maaw kalan kɛnyɛrɛye kɔnɔna na i ka o ta i k'o k'i ka baarakɛyɔrɔ ye faso ta i k'o bila ko sabula ko a yira ko caman de bɛ yen bi k'o tɛna na se ka ɲɛ tuguni sara fila ta baara tɛ kɛ ka ɲɛ fa dɔ la ka fan dɔ to ko fo u k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni maa min bɛ kɛnyɛrɛye kalanso baara kɛ i na taa o la i ka t'i ka baara kɛ yen n'i bɛ faso fana ta kɛ i k'i sinsin i k'i ɲɛsin o ma yaasa kalan ale ka se ka kɛ ka ɲɛ libikaw fɛ yen ndolanci dɔ o tun b'olu fɛ yen fala ye n'o y'u ka farikolo ɲɛnajɛ balontan dɔ ye minisiri min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna lakana kɔnɔna na e ko ale kanubaw olu ma don tɔn dɔ la wa olu de bɔtɔ filɛ nin ye san ndolanci in la yɔrɔ la fala ye olu de ka mobili taara dafiri mobili min dafirila sa a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni ye degun sɔrɔ a kɔnɔna dɔw joginna kosɛbɛ nka kamalennin kelen bɛ yen o ta juguyara kosɛbɛ sabula ale bolibaatɔ k'a bɛ bɔ mobili dɔ ɲɛ mobili wɛrɛ y'ale ta ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ a bɛ se dugu ma kuma min a y'a yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ k'a ko k'a kan ka ɲɛma jɔ u fɛ sabula min ye libi ye k'o dɔrɔn de kɛlen don maaw tulonkɛyɔrɔ ye nin waati in na Madagascar kaw fɛ yen Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ale bɛ taamala ye kabini kunungo tile fila taama min bɛ a bolo min ye Macron ye a kɔni kɛkun ye sa u ni Madagascar u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baarabaw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko Madagascar ale tɛ jamanadenni ye gun min don gun bɛɛ la belebeleba don diɲɛ kɔnɔna na nka bi u ka dugudenw fala ye u dusuma kasalen don Faransi kɔrɔ dɛ ko sabula colonisation waati Faransi ma tɔ to u la Nicolas Sarkozy denkɛ k'ale fana b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fanga ɲini ko nka ko min ye a fa nagakɔrɔlamaw ye ani a ba k'olu t'a fɛ k'a dɛmɛ dɛ a ko n'olu m'a dɛmɛ ni ala sɔnna a ma ale na wuli ka jɔ kɛ a ka arrondissement kɔnɔna na hali n'a ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan min ni fa kun tilenna tɛ kelen politiki ko la k'ale n'a ka wuli ka jɔ kɛ koyi wa fala ye ko tubabulakaw tɛ ka ko in minɛ tulonkɛ la k'a bɛ sɔn ka taa wolo ko dɔ la dɛ a kɔni nɔfɛmaw k'olu ka ca tile 2 in na Turkikaw fɛ yen dugukolo yɛrɛ yɛrɛ kɛra ye nka maa ni ma to a la
dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔni taara dafiri u ka kɔgɔji dɔ kɔnɔna na ye a yɛrɛ sa k'a fɔ kɔni minɛnw kɔni caman de tiɲɛna nka mansin ni ma to waleya in ale senfɛ banque mondiale ni FMI olu ko nin waati in na ko sɔrɔw k'u bɛ ka jigin kosɛbɛ min ye kɛmɛ saradala ye sa i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ la buruburu fila buruburu segin ko an bɔ o de la k'a dun kun kan ka kɛ jagoya la cogoya suguya bɛɛ lajɛlen la min ye dɔ farankaw ye o kun kan se k'an se saba ma ka bɛn ni san 2026 ye ko nka ko zen ko fu buruburu 5 o de yɛrɛ de bɛ diɲɛ musakaw jɛ kabini janvier kalo tɛmɛnen ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko Trump nana kajibina sɔngɔ min jigi fɛnw ka fala ye ko kɔlɔlɔ fɔlɔ de ye nin ye diɲɛ bi kɔnɔna fala ye sanu bɛ jamana o jamana bolo a bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kamaru i ka sanu kan maa si tɛ sɔn tuguni i ka sanu ka bɔ i ka jamana kɔnɔ La Guinée ale y'a ta fɔ Ghana o y'a ta fɔ Burkina kabini fɔlɔ o ta tɛ bɔ sisan an yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan sabula dolari maaw bɛna n'o sɛbɛnni dabila dolari la u bɛna n'u sɛbɛn min na o ye sanu de ye wa sanu sɔngɔ de bɛna yɛlɛ kosɛbɛ n'an ta kora an fɛ yan ka rafina an fɛ yan an bɛ nafa sɔrɔ o de la o de ka ɲi kosɛbɛ o de da ka di an bɛɛ lajɛlen na fala ye n'an bɔra yen an bɛna farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ min ni an bɛ se k'a fɔ sa n'o ye états généraux du sport ye fala ye an ka jamana kɔnɔna na premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan yen an ka jamana minisiri kɔrɔw ka taa daminɛ sa kabini Adama Kɔnɛ ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan min ye maître Gawusu Jara ye o fana tun b'a kɛnɛ kan ale ye minisiri farikolo ɲɛnajɛ minisiriya kɛ an yɛrɛ terikɛ n'o o ye Jakite ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa se sa Amani Ɲang ale ni Gawusu Darabo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan n'o ye fɛn fana tun bɛ Mamadu Diba Fane o fana tun b'a kɛnɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen nana yaasa min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ cogo min an ka marabolo ɲɛmaaw fana bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye gouverneur ye baara daminɛna CICB ale kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ minisiri a ka latigɛli kɔnɔna na a ko nin kan ka kɛ sababu ye sababu min nana to bi Mali yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ɲɛnama minnu b'an bolo jamana ɲɛmaaw ye lakurakurayali minnu kɛ nin ye n'o ye a b'a fɔ ma nanzarakan na ko rénovation yɔrɔba minnu fana bɛ yen n'olu sigira sen kan ko nin bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ fu ye ten farikolo ɲɛnajɛ kɔni a dɔnna fo k'a dɔn ka lakari an fɛ yan i y'a kɛ basket ye o i y'a kɛ balontan ye o i y'a kɛ senba biribiri ye o Mali ye dɔ kɛ nin bɛɛ la ko a sera sa an yɛrɛ ka nafa sɔrɔ a la ka tila ka ɲɛ kosɛbɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la minisiri ko kɛnɛ in sigikun ye o ye minisiri kɔrɔw n'u ka fɛɛrɛw k'u ɲɛfɔ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔli kɛ mun bɛ se ka sigi sen kan bi nin kɛnɛba in kan k'a daminɛ nin kalo in tile 24 na ka taa se tile 25 ma fala ye k'u ka ɲɔgɔn lamɛn kɛ u k'a dɔn k'a fɔ bi an ka tɔnw an ka marabolo kɔnɔna na an ka baarakɛyɔrɔw ani an ka sɔrɔw olu bɛ se kɛ cogo di ka se ka an ka farikolo ɲɛnajɛ senkɔrɔma don kosɛbɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ kalansow la farikolo ɲɛnajɛ musow taw min farikolo ɲɛnajɛba yɛrɛ sa n'o o ye sanayɛlɛn taw ye i n'a fɔ Coupe d'Afrique n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ labɛn cogo di mun ni mun kan ka sigi sen kan ka an ka majɛw dɔgɔya kosɛbɛ nisɔndiya ka se ka sɔrɔ a la minisiri ko nin ye ale ka laɲini ye wa k'o fɛɛrɛw de tigɛ ale mago bɛ o de la premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ko nin ye kɛnɛ sawulen ye kɛnɛ min bɛna n'a to bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ minnu sigira an ka jamana kɔnɔ n'olu lakurakurayara k'a daminɛ 26 mars la Bamakɔ yan Mamadu Konate Bamakɔ min ye Sadu Wɛnzɛn ye Sadu Abdoulaye Makɔrɔ Sisoko Kayikaw fɛ yen Barema Bokumu Motikaw fɛ yen Sadu Babemba Sikasokaw fɛ yen Sadu Amari Ndaw Segukaw fɛ yen Sadu Salif Keita Katikaw fɛ yen fala ye ko nin bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ ye i y'i miiri fɛn o fɛn na n'a dɔ tɛ yɔrɔ min a dɔ bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la ko kɔni ye ŋɔniba bɔr'u sen na wa min y'o bɛɛ kɔfɛ premier ministre ko o farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ belebeleba dɔ fana bɛ ka jɔ tuguni Kulukorokaw fɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Arena Mali Tɔnbɔkutu fana ko fana farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ fana jɔli bɛ sen na ko nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye an ka se ka nisɔndiya sɔrɔ an ka se ka sewa sɔrɔ sabula farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw dilannenw mun ni diɲɛ tɔw ta bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko jaabi ɲuman k'o de kan ka ɲini bi ka di an ka jamana ma a ko sa ko an ka basketikɛlaw ko k'olu fo k'u waleɲuman dɔn
mbogotigi san 18 ani cɛ san 18 olu bɔra Pretorakaw fɛ san 2024 u ni jɔnjɔn 2 nana min ye musomanw ye olu fana bɔra Tinisikaw fɛ san 2023 olu fana ni jɔnjɔn nana an ka sifinw n'o ye san 17 n'u ye olu bɔra Marokokaw fɛ olu fana kɛra 2nan ye ko asa ko min ye Vovinam ye ko fana nana k'an fɛ yan k'an ye médaille 16 sɔrɔ o la san 2024 kɔnɔna na ko wa ko diɲɛ kɔnɔ bi fana ko an ye 3nan fana ye min ye farikolo ɲɛnajɛ taabolo min bɛ yen n'o sigilen no sen kan na a bɛ fɔ ma sa ko football jumɛn ye tuguni premier ministre anw 3nan o ma fili fiyewu fo n'a kɛra an kɛra 3nan ye Vovinam in na sa kɛ sinon ko bi ko min yɛrɛ ko b'an ye fala ye o ye an ka se ka dɔ fara an jɔyɔrɔ kan koyi Indonésikaw fɛ yen fana k'an kun ye médaille 3 sɔrɔ ye gymnastique o la ale ni Egyptekaw fɛ yen premier ministre ko k'a b'a ɲini farikolo ɲɛnajɛkɛlaw fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija halisa dɔ bɛ se ka fara nin sen ninnu kan sabula minɛnw b'an bolo fɛɛrɛw tigɛlen don musakaw bɛ di cogo min na a kan ka di cogoya minnu na gouvernement labɛnnen don ko sisan k'u mago bɛ jaabi de la fala a kan bɛ jɔnniw ma aw ka bɔlɔntanaw kɛ sinon u ka juru tɛ gouvernement na nin bɛ dan sigi wulada in na ta la k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka sita ka kibaruya wɛrɛw di kibaruya la kumaba kɔni ye min ye o ye k'a fɔ sa an ka kankow sigira bɔlɔ kelen kan sisan fala ye an n'an ta n'an bila dɔ don nataw kɔnɔna na min ye farikolo ɲɛnajɛ fana ye o fana jɛrɛ o fana bɛ sen na bi ni sini don min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka sɔrɔ jaabi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka farikolo ɲɛnajɛ ko la k'o da sen kelen kan Kɔnɔwarikaw fɛ yen dagaba wuli tun bɛ yen bi tilegan in na nka min ye nin waati na sa e ko maaw baga ma fa wa caman na sigi ka taa so ni miiri ye min kɛ tile kɔrɔ bi yaala la ka tila k'i ka so ta yɔrɔ jateminɛ a na sini da nɛgɛ b'i la Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka nɛgɛ kanɲɛ 21 don an garisigɛ la kibaruya wɛrɛ an kana o di jamanadenw ma dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw